Foli ni tanuni amo ke ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati kofɔlen na aw ka kankelentigiya la aw be mifa production de sanfɛla la bi ye marisi kalo tile 10 san 2024. An ka minisiriw ka ladala lajɛ mun bɛ kɛ haraba donyaw fɛ marisi kalo tile 6 tɛmɛnen na o ladaw o lakilenna min ye kolonɛl Abilaye Mayiga an ka jamana gouvernement ka kuma lasela ale y'a ladɔnniya k'a fɔ semasi ni o ye jɛkulu dɔ ye min ɲɛmɔgɔ ye Mamu Diko ye n'ale ye Badalabugu alimami ko o cira ko sababuya kɛ k'a sigira fɛn min kan an ka jamana kɔnɔ k'a tɛ ka olu baaraw lawaleya ko sabula semasi ale dabɔra ka bɛn ni basigi ka o de sabati Mali kɔnɔna na nka min ye semasi k'a tɛ ka olu baaraw lawaleya wa fana ko a ma dabɔ partitɔn jɛkulu kama min ye semasi yɛrɛ ka sigira sen kan ni yamaruya sɛbɛn dira u ma kabini desanburu kalo tile 5 la san 2019 wa o tɛmɛlen kɔfɛ fana k'a fɔra u ye san o san u ye baara mun kɛ u ka kɔmasigi kɛ o la nka min ye ni jɛkulu ye k'u ma deli ka o kɛ. An ka jamana furuba baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu bolofara dɔ n'o ye sentadi n'o bɛ taga bɛn komite 13 ma. Olu bɛ to ka tagama kɛ ni ka taa an ka jamana furuba cɛw la k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ u kan u ye o baaraw lakile marisi kalo tile 5 tɛmɛnen na n'u kun ye u kun ɲɛsin CNPV ma n'a bɛ fɔ o ma ko Centre National de Promotion de Volontariat du Mali o ni o ɲɛmɔgɔba ye ɲɔgɔn ye n'o ye Cheikh Umaru Kulubali Cheikh Umaru Kulubali ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ u kan u ka ca kɔnɔna la ko kabini CNPV sigira sen kan fo sisan wa min ye san 2018 k'u ye politique nationale dɔ sigi sen kan k'u ye tagama kɛ fana ni ka ɲɛsin an ka jamana minisiri caman ma walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na nka ko ma se ka nɔbɔ a tilala ka ɲɛfɔli kɛ tuguni u ka baarakɛlaw ka sarako kan ko laɲiniba min bɛ u fɛ bibi in na o de u ka se ka ɲɛnabɔ ale ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ min ye Abdul Wahab Traore ni ale CNPV o comité syndical o sigalen ale ye u ka ɲɛmɔgɔ ka kuma in ka a sɛbɛntiya ani ka tila ka a sinsin sarako kan. An ka jamana jalabatigi dɔ ni o ye kolonɛl Alifa Yaya Sangare ale kun ye gafe dɔ bɔ n'a bɛ fɔ o ma ko livre gafe min yɛrɛ dayɛlɛli kɛra février kalo tile 24 na o kɛra Alu Blɔndi bɛ u ka kalanso la o bɔli tɛmɛnen kɔfɛ an ka minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛkɛcɛw ka koɲa ɲɛnɛbɔli ma ale y'a ladɔnniya k'a fɔ kolonɛl Alifa Yaya Sangare k'a ka nin gafe k'a man ka bɔ ko sabula a ma tɛmɛ sariyaw fɛ ko mɔgɔ minnu ye finitigilakaw ye ni olu bɛ fɛ ka baara wɛrɛ kɛ min ni u ka fini baara tɛ kelen u ka sariya sen dɔ bɛ yen nɔ ko fo u ka o kɔnɔna lajɛ ni ka olu baaraw lawaleya min bɛ a daminɛ sariya sen 30 ka taa se 34 ma wa ni a gafe ninnu bɛ bɔ fana a man ka se ka kɛ waleya min bɛ se ka lagosili wale ɲɛsin an ka jamana armée mɔgɔw ma okumu kɔnɔna na kolonɛl Alifa Yaya Sangare a ka gafe ko hakilijagabɔ bɛ kɛ a kan fɔlɔ. Kalo tɛnɛn fɔlɔ n'o ye diripa mɔgɔ ye an ka jamana finitigilakaw ka kunnafoni di soba olu ye baara minnu kɛ kalo tɛmɛnen na u bɛ ɲɛfɔli kɛ o la u ladaw lakilenna kolonɛl Suleman Danbele fɛ marisi kalo tile 4 o tɛmɛnen na a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a daminɛ février kalo tile 6 la ka taa se a 28 ma waleya minnu kɛra an ka jamana marabolo kɔnɔna na a da sera o ma o cɛ la o dɔ ye février kalo tile 6 la Burɛ mara la sigana mɔgɔ 2 ko tɛgɛ dara olu kan a kalo tile 8 na binkali wale dɔ o kɛra Melege ni ale bɛ Kayi mara la ani dɔ wɛrɛ fana min ye gere mara ye n'ale bɛ Nara fanfɛla la dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛn bɔ taara kɛ o kalama nka o tiɲɛna an ka jamana armée fɛ février kalo tile 10 dɔ wɛrɛ fana ni o ye dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛn o taara ye Menaka marabolo la Ala barika la ko mɔgɔ ma tanya mɔgɔ ma jugi o la sigana mɔgɔ 4 olu kun bɛ a yɔrɔ kofɔlen na ko tɛgɛ dara olu kan hali bi février kalo tile 10 o la Menaka ani Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana armée mɔgɔw o sera ka binkali wale dɔ ka o bali ani ka tatugu Banbagaciw olu caman na ani kɛlɛkɛminɛw olu caman o sera ka sɔrɔ o don kofɔlen kelen na tuguni Benema ale ni Manjaki
u ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jamana armée mɔgɔw u sigitɔ ka bɔ lɔgɔjɔyɔrɔ la u ka lakana baara hukumu kɔnɔna na binkali wale dɔ u sera ka o fana kunbɛn. Février kalo tile 11 Kucala mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Molobala ale ni Urukila u ni ɲɔgɔn cɛ. Dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛn dɔ ale dayɛlɛla ka bɛn ni an ka jamana armée mɔgɔw tɛmɛtɔ ye u ka lakana baara la ni mɔgɔ 2 de jugina olu cɛla. Olu cɛla mɔgɔ 1 de ta sɛbɛkɔrɔ juguyara ani u ka bolimafɛn kelen fan dɔ o tiɲɛna. Février kalo tile 16 la Muruja mara la min ye Sigana mɔgɔ 2 ye tɛgɛ dara olu kan ani kulu marifatigi mɔgɔ 2 o fana fagara u ka kɛlɛkɛminɛw o fana sera ka lasɔrɔ. A kalo tile 19 na Bamako ani Kita ni ɲɔgɔn cɛ u ka sirakana min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Siribugu. Jan dɔ kun dara an ka jamana armée mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ 6 olu de jugina a la o cɛla mɔgɔ 3 olu ye ta sɛbɛkɔrɔ juguyara. Février kalo tile 21 na Ɲɔnɔ marabolo la binkali wale dɔ kɛra yɛrɛ kofɔlen na ɲininiw kɛlen ka kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a kalo tile 26 la tɛgɛ sera ka da maa murutilen mɔgɔ 20 kan ani mɔgɔ min ye u dɛmɛ a waleya cɛjugu na olu fana caman sera ka lasɔrɔ ni o lasɔrɔla Février kalo tile 26 la. O don kofɔlen kelen na tuguni Keɲeba ale fanfɛla la binkali wale dɔ kɛra ye ani ka fara Bafin kan. Bafin olu ta kɛra u ka posi fanfɛla ye ani douane mɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na nka Ala barika la ko mɔgɔ ma tanya ani mɔgɔ ma jugi. Février kalo tile 28 na Kuala mara la min ye yen posi fana ye binkali wale tara ni ka ɲɛsin yɔrɔ ma nka marifatigiw caman olu sera ka faga o yɔrɔ la. Marsi kalo tile 5 tɛmɛnen Yirimani kaw fɛ yen nɔ min ye banki kura dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko BNDA o dayɛlɛla olu ka sigida la a kɔnɔna in yɛrɛ la u ka mɔgɔba caman olu tun bɛ a kɛnɛ in kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la Marsi kalo tile 4 tɛmɛnen Niger jamana kɔnɔna na Boko Haram kulu marifatigiw olu kun ye binkali wale ta ni ka ɲɛsin Niger finitigilakaw ma nka Niger finitigilakaw olu sera ka ɲɛ sɔrɔ fɛrɛ sɔrɔ a kɛlɛ la sabula u ye banbagaci ninnu caman ka olu faga ni ka u ka kɛlɛkɛminɛw fana k'olu tiɲɛ. Hali bi an bɛ to Niger jamana kɔnɔna na Marsi kalo tile 6 o tɛmɛnen na AES ni o ye cɛncɛn jamana ye olu ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba jamana 3 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger mara kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kulu marifatigi ninnu si latunu ka bɔ cɛncɛn jamana ninnu kɔnɔ cogo min. Tarata don n'o kun bɛnna Marsi kalo tile 5 ma Cour pénale internationale ni o ye CPI olu kun ye sɛbɛn dɔ bɔ u ka o sɛbɛn kɔnɔna na u ye mandat d'arrêt kɛ ni ka ɲɛsin Irisi o jalabatigiba 2 ma ko sababuya kɛ k'u ye binkali wale mun ta ni ka ɲɛsin Ukraine ma. O jalabatigiba 2 ninnu cɛla o dɔ ye Sergei Kobilachi ni ale sanfɛ kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ye a mɔgɔ 2nan o ye Victor Skolov ye ale ye ji kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ye. Ni waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ arabadon Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kumalasila n'o ye Dimitri Peskov ye o y'a ladɔnniya k'a fɔ ko CPI mɔgɔ ye ni gafe mun bɔ k'olu tɛ o dɔn. An bɛ taa Senegal jamana kan a bɛ wagati jan bɔ olu ka jamana kun ka kalan ko sababuya kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale kun ye kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka min ye u ka conseil constitutionnel mɔgɔ ye u ka lajɛ tɛmɛnen kɔfɛ Macky Sall ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko kalafili k'a bolo dalen don Marsi kalo tile 24 nata la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.